Bamakɔ janvier kalo tile 19 san 2023 i b'a ye k'a fɔ an ka défense wala kana tigilamaw Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la wa kɛlɛkɛcɛminɛ kura dɔw dila an ka jamana ɲɛmaaw ma n'i y'a ta ka lajɛ an ka militaires kɛrɛnkɛrɛnnen la a bɛ fɔ o ma ko avion jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la alamisadenw n'o bɛnna janvier kalo tile 19 ma san 2023 bɛɛ ye k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bolo da la ka se ka taa aéronef kura dɔw ta ka taa di an ka chef d'état-major général de l'armée de l'air ma ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ appareil la o bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw olu ka baara yanga kan Mali kɔnɔna la. Ni baaraw kɔni a timɛla kɛnɛla aéroport international de Bamako la président Modibo Keita senukaw fɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ wa jamana premier ministre tun bɛ yen nɔ ka taa se conseil national de transition CNT o ɲɛma fɔ ka taa se ministre de la défense et des anciens combattants mun bɛ tali kɛ état-major chef d'état-major bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ yen ka taa se directeur de service des armées ma n'i y'a ta k'a lajɛ wa partenaires jamana minnu bɛ yen mun bɛ k'an kɔkɔrɔma don olu jamanaw caman tun bɛ yen nɔ misaliyala wa mun bɛ tali kɛ fédération de la Russie république du Mali olu ka ambassadeur u ka nɔrɔbila an ka jamana kɔnɔ a fana tun bɛ yen nɔ kɛlɛkɛcɛminɛ kura minnu filɛ ka di anw ma n'o kɛla Russie jamana fɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ ka tila k'a donni ka na di anw ma a bɛ tali kɛ avion de chasse la a bɛ fɔ o ma avion de chasse d'appui feu a fɔ o ma ko Sukhoi 25 ka taa se avion d'attaque ma entraînement bɛ kɛ ni minnu ye type Albatros L39 fɔ ka taa se hélicoptère manœuvre ma M18 k'i b'a ye k'a fɔ ni aéronef ninnu olu fana bilalen bɛ okumu kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ taabolo fana o fɛ mun bɛ tali kɛ général de brigade la Alu Boy Jara chef d'état-major général de l'armée de l'air a y'a jira k'a fɔ bi ale de kɔni nisɔndiyalen bɛ ka tɛmɛ chef d'état-major bɛɛ lajɛlen fana kan kɛrɛnkɛrɛnyala mun bɛ tali kɛ nin san laban ninnu la kɛnɛ la nin san fila laban ninnu la k'i b'a ye k'a fɔ an ka force armée du Mali o bɛ ka wulikajɔ boloda ka se ka bolokuraw ta bolokura minnu bɛ ka kɛ sababu ye ka yɛlɛmali caman don o la ka tila ka kɛlɛkɛminɛ ɲumanw fana ɲini ka di o ma ni fanga mun filɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ ka se ka jamana bila kun dama kɔnɔ maliyɛn mago tun bɛ mun na kabi waati la an bɛ don min ko bi mun bɛ tali kɛ an ka jamana autorités fana la o bɛ k'o ka wa kungilenna kɛ fɛn fɛn o la jamanadenw ni o bololafɛnw bɛ se ka sabati cogo min na ka minɛnw ɲini fanw fɛ fan minnu bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka jamana yɛrɛ armée o puissance kan ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara a ka ɲɛfɔliw la i b'a ye k'a fɔ a kɛlen ka kuma ta a ye walimadɔn ani foli fana bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ jamana ka yɛrɛ ye a tɛna se ka taa ɲɛ cogo si la wa ni waatiw tɛ baaraw kan ka se ka bila kundama mun kɔnɔ sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa an se a waati jɔnjɔn ma a y'a jira tuguni k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana la tiɲɛ don jamanadenw o ka fasoden ɲumanya an'o ka wulikajɔ fana fɛ o mago tun bɛ fɛn na o fɛn minnu o y'a kɔnɔ kabi waati jan an bɛ don min ko bi kungilenna kelen minnu bɛ yen nɔ o de ye ka se ka jamanadenw n'o bololafɛnw fana olu sabati cogo minnu la a y'a jira k'a fɔ tile tile o ni a tasiraw ale ni a baara kɛcogo don ala mana doni mun fana da jamanadenw kunna walima jamana ɲɛmaaw kunna ka bɛn ni waati min o b'o seko n'o damayira de fana kɛ a la i b'a ye k'a fɔ k'an bɛ don min ko bi hali n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw yɛrɛ hakilina tun y'a jira k'a fɔ an bɛna to bolo kɔnɔ bolo min bɛ kɛ ka dɛmɛw ɲini ka d'aw ma ka sɔrɔ an ma fɛn kɛ ni anw yɛrɛ bi ko Mali kɔni bɛ k'a ka yɛrɛyiya baaraw fana aw ti mɛn mun tali kɛ ministre Kamara la a yɛrɛ ye i sinsin o kan ka jira k'a fɔ hakilina mun bɛ o de ye ŋaniya ɲuman kelen cogo min na jamana a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka an ka armée Mali dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka i dankari maju la maaw ni o bololafɛnw jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na u bɛ se k'u ka sigi o n'u ka diɲɛlatigɛ kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin wulikajɔ ninnu la n'o kɛla an ka transition maaw fɛ i b'a ye k'a fɔ an ka force de défense sécurité du Mali k'i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ wa dɔnse kura ye dɔnse mun bɛ yɛrɛ ye kuma ko fɔ mun bɛ tali kɛ nin wulikajɔw fana la a bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka bonya la nanti ka na an ka jamana fana ma an bɛ don min ko bi kɔfɛ a bɛna kɛ sababu ye ka ja fana yira ja mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka mun bɛ tali kɛ an dɛmɛbaaw la ka u dɛmɛ cogo ka u ka baaraw latimɛ u bolo ka se ka u ka dɛmɛw la fana la kuraya kuma bɛɛ lajɛlen na ka se anw ma ka dɔ k'a fɔ an ka jamana mun bɛ tali kɛ an ka armée du Mali la bi a bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka gɛlɛyaw bɛna wuli ka bɔ dɔɔni dɔɔni wa an bɛ don min ko bi wulikajɔw bolodalen don halisa ministre kɔni a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma a ka wulikajɔ fana la o kɔfɛ jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la a yɛrɛ ye wulikajɔ fana kɛ ka se ka yala yala ka se ka taa ɲɛda ni wa kɛlɛkɛcɛminɛ kura avion ninnu fana kan i b'a ye k'a fɔ avion yɛrɛ ye wulikajɔ fana kɛ ka démonstration caman kɛ mun bɛ tali kɛ wa L39 la i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ a ye wulikajɔ fana kɛ ka se ka wa taa ɲɛda ninnu fana kan mun bɛ tali kɛ aéronef ninnu la avion ye wulikajɔ fana kɛ ka se ka yala yala dɔw kɛ ka se ka yirali dɔw kɛ baara o taabolo o n'u ka seko n'u ka dɔnko la